An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Jɛkulu min sigira sen kan Mali gouvernement ka kunnafoni cakɛyɔrɔ o bilasirali koɲɛw ɲɛnabɔli kama u ye u ka sigi ko fɔlɔ kɛ primature la. Sigi a laɲini tɛ dɔwɛrɛ wulikajɔw olu bɛ se ka bonya cogoya min na jamana maa ɲɛmaw olu ka baara bolodaliw an'u ka kɛtaw olu kunnafoniw bɛ se ka cari cogoya min na ani k'u kalan u kalanbagaw fɛ. Kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita de bolo. Musa Fɔnba bɛ walawalali caman k'an ye. San kelen a sigilen kɔfɛ jɛkulu min wele ko Centre de l'information gouvernementale la SIGMA a baara bolodabaw y'u ka lajɛ gale sigi sen kan min ɲɛmaaya kun bɛ minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita bolo. Minisiri ɲɛmaa Modibo Keyita ka fɔ la sigikun wɛrɛ tɛ nin jɛkulu in na jamana ɲɛmaayaso bɛ baaraw minnu kɛ olu baaraw ka se ka sidɔn kunnafoniw minnu kan ka sɔrɔ u kun ka nin ka se ka o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen di walasa baarakɛtaw ka se ka sidɔn fana jamanadenw ka se ka dɔn jamana ɲɛmaaw bɛ fɛn min na dɛmɛba minnu bɛ jamana na baɲumankɛlakaw olu fɛnɛ ka se ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ jamana ɲɛmaayaso ka baarakɛtaw la. Minisiri ɲɛmaa a ko Centre de l'information gouvernementale bɛɛ lajɛlen ta don a sigilen sen kan o ye ko dɔ ye a sigilen ka se ka baara kɛ ka se ka wasa o fɛnɛ y'a dama ko ye. O kumana nin sigi min kɛlen filɛ nin ye ale kan ka hakili jagabɔw de kɛ ka na ni fɛɛrɛw ye ani siraw kunnafoni di nasara kan min bɛ se ka to jamana ɲɛmaayaso kɛmɛ ka baaraw minnu boloda siraw minnu ka jamana kɔnɔ jamana fa minnu bɛ olu hakilinaw ka se ka sigi sen kan jamanadenw fɛnɛ mago mana jɔ kunnafoni na u kana na to kunnasiri la u ka se ka taa fan dɔ u yɛrɛ la kunnafoni ɲinini na jamana ɲɛmaayaso ka baarakɛta dɔ kun ka baara in bolodabaw kan ka u bɛɛ lajɛlen de fɛɛrɛw de sigi sen kan min bɛ se ka to kuma o kuma ni jamanadenw kɔni y'a laɲini k'u bɛ kunnafoni dɔ sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaayaso yɔrɔ bɛɛ u ka se ka taa fan dɔ u yɛrɛ la kunnafoni nanamasumanen ka sɔrɔ u fɛ Mali jamana kun kan ani jamana ɲɛmaaw ka baara kɛcogow kun kan. Conseil d'orientation ni o ye jɛkulu in kɔnɔmaw ye a baara bolodabaw hakilina dɔw tan bɛ bila u ɲɛkɔrɔ u bɛ ka hakili jagabaw kɛ minnu kan walasa u ka se ka bɛn a ka k'a lajɛ k'a fɔ a nafa ka bon ka don bala. O tɛmɛnen kɔfɛ baaraw minnu kɛra san 2016 an bɔtɔ filɛ o min kɔnɔ walawalali ka se ka kɛ o baaraw kan nafolomugu yɛrɛ min kan ka bɔ ka bila jɛkulu in ka bolo kan n'a ka musakaw bɛ se ka bɔ o la baara kɛtɔ jateminɛ bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don kunnafoni ani subahana mansin bi tile subahana mansin olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Mali jamana kɔnɔ. Mali jamana babusentigi Maître Muntaka Tall a ye visite boloda ka ɲɛsin cakɛyɔrɔ dɔ ma cakɛyɔrɔ min n'a ka baaraw bɛnnen de don Mali lakanatigilamɔgɔw olu ka kunnafoni soba o kɔnɔna ma. Tata Ture bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye o ko kun kan. An ka jamana gouvernement babusentigi n'o ye Muntaka Tall ye ale tari ɲɛ da cakɛda dɔ kan cakɛda min ye finitigilakaw ka kunnafoni kafɔyɔrɔ ye minisiri tari ɲɛ da o cakɛda kan ka fara u ka baara nun donbagaw kan n'o ye coordination ye ka fara lakana sabatibagaw kan ni cakɛda min filɛ ni a ye minisiri Muntaka Tall bisimila jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ ni ka ni cakɛda in sigi Mali jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigi kelen don ka ɲɔgɔn kunbɛba min makɔnɔ n'o ye Sommet Afrique France ye nin cakɛda in sigi kun ye jateminɛ ani kɔlɔsili ye cakɛda in yɛrɛ bɛ taa cakɛda fila la a cakɛda fɔlɔ o labɛnnen don ni minɛnw ye minnu ye kunnafoni carili bolofara minɛnw ye minnu yɛrɛ ye kɔsanni na minɛn dilannenw ye cakɛda in yɛrɛ kɔnɔ jatala minnu b'a kɔnɔ n'o ye kameraw ye o bɛ t'i jɔ kamera 183 ma o kamera ninnu sigilen don Mali jamana kɔnɔ walasa ka dɔ fara kunnafoni ɲuman sɔrɔli kan laɲini yɛrɛ kun fɔlɔ ye fɛn min ye o de ye ka jidili kɛ Mali jamana gouvernement ka baarakɛtaw la o togo la k'a daminɛ nin yɔrɔ in na fo ka taa se minisiriw ka cakɛdaw ma olu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen don ɲɔgɔn na walasa ka Mali jamana gouvernement ka baara nɔgɔya u bolo fo ka taa se kunnafoni sɔrɔli nɔgɔyali ma o kadara kɔnɔ minisiri Muntaka Tall y'a yira k'a fɔ a ka nin wulikajɔ in kun ye danaya sɔrɔli ye n'o y'a sɔrɔ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman na wa n'o y'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na bari ani Sommet Afrique France tɔ ye tile damadɔ ye o kadara kɔnɔ a ye nin wulikajɔ in boloda bari foyi man ka to yen nɔ k'a fɔ ko sigi ma kɛ ni o ye walima k'a fɔ ko sikana bɔ o ko la o kɔfɛ a taari ɲɛ da cakɛda filanan kan o min bɛ tali kɛ cakɛda fɔlɔ yɛrɛ la o min ni cakɛda fɔlɔ baaraw bɛ ɲini ka kɛ kelen ye wa u bɛɛ
la halayaw ka suru ɲɔgɔn na danfara min b'u cɛ dɔrɔn nin cɛkɛda in baaraw bɛ boli waleyaw kunbɛnni ma ani k'i jɔ ni waleyaw ye n'o ye lakana waleyaw ye degun o degun n'o de bɛna sɔrɔ ka sababu kɛ lakanabaliya ye nin cɛkɛda in de jɔlen don n'o bɛɛ lajɛlen ye minɛn b'u bolo minnu bɛ jaw ta lakana sabatili sira kan fɔ ka taa se kunnafoni siraw ma baarakɛlaw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye finitigilakaw ye k'u to u ka baaraw kɛnɛ kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ i b'i to nin cɛkɛda in na ka kɔlɔsili kɛ dugu kɔnɔna fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ani siradaw la kɔlɔsili jɛlen wa i bɛ yeli kɛ a kɛcogo ɲuman na ka fara faamuyali ɲuman kan ni nin cɛkɛda in de sommet Afrique Faransi baara bɛ se fan o fan o bɛɛ lajɛlen bɛ kɔlɔsi a kɛcogo ɲuman kɔnɔ wa wulikajɔ fɛn o fɛn n'o de bɛna boloda nin ɲɔgɔn kunbɛba in kɔnɔ a jaw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ k'i to nin yɔrɔ in na ni nin kɛcogo de jamana gouvernement b'a dɔn u kan ka sigi ni fɛn minnu ye ani u kan ka baara kɛ kɛcogo minnu na nin ɲɔgɔn kunbɛba in kadara kɔnɔ n'o ye sommet Afrique Faransi ye farafina ani faransika ni lajɛrɛ belebele o labɛnni kadara kɔnɔna na sigida fɔlɔ u ye tile 3 de ta k'u ka sigida furan k'a jɛya walasa u ka sigida na se ka kɛ misali ɲuman ye ka kɔn lajɛrɛ ɲɛ a ka se ka a jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Sherifula Jabarani so tɔgɔ la Kadi Jakite Samba Tarawore ni tile 3 yɔrɔ saniya ye min bɛ tali kɛ sigida fɔlɔ a lamini bɛɛ lajɛlen furanin kan k'a jɛya mɔgɔ 100 hakɛ olu de y'u sen don nin baara ɲuman in na hakilina ɲuman bɔra sigida fɔlɔ ɲɛmayaso la bi sɔgɔmada na an farala ɲɔgɔn kan sigi kun ye lancement ye yaasa commune 1 sommet kɔnɔna na a ɲɛda ka yɛlɛma ka kɛ i n'a fɔ sigida tɔw bi cogo min donc o hukumu kɔnɔna na ni maire ka jɛn n'a ka yamaruya n'o ye Mamadu B Keyita ye a ye disposition ta an ka se ka wuli ka jɔ kɛ cɛncɛn minnu bɛ gitɔrɔn sanfɛ caman ka se ka bɔ a la i komi an bi jɛya bonda de la ni bɛɛ lajɛlen y'i bolo di ɲɔgɔn ma jɛya ka sabati kɛnɛya bɛ sabati o la k'a fɔ commune 1 mɔgɔw ye a ye baara min d'a ma a ka girin mais ni aw ka dɛmɛ ye n'aw ka wuli ka jɔ ye an fanga bɛ se sabula bolokɔni kelen tɛ bɛlɛ ta kɔnɔkulu jɛlen ale de bɛ bi fɔ n'an y'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye an mago bɛ min na commune 1 kɔnɔ a bi sɔrɔ o la jɛya ka sabati a bi kɛnɛya sabati a bi fantanya gɛn o ti ɲɛ ni wuli ka jɔ ma kɛ jinɔgɔtigiw bana jujɔn mikɔrɔbu don mikɔrɔbu bi sɔrɔ nɔgɔ de fɛ nɔgɔ minnu walankatalen don a ye jija a ka fɔsiw kɛ jinɔgɔ ka lasaga kɔrɔ n'a bɔ waati sera jinɔgɔ ka se ka labɔ ka se a seyɔrɔ la donc la o use kɛlɛ an bɛna daminɛ ni aw ka fanga ye fanga tɛ an na dɛ n'aw ka jɛn ye sabula ni an bɛɛ tora an yɛrɛ ma a ka ca la degun barika bɛ bonya Mairie a n'a ka conseiller 44 u ka hakilina de ye sigida fɔlɔ u ka se ka jɛya ka tɛmɛ sigida bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ kɔnɔ walasa u bɛ se ka kɛ misali ye sigida tɔw bɛɛ lajɛlen bolo n b'a fɔ yɔrɔ ni n taara n bɛ segin a kan tugun n ka cɛkɔrɔba ye fɛn 3 fɔ n ye sani a ka ban a ko Madu n'Ala ye kɛ ɲɛmɔgɔ ye kuma ni 3 bɛ n b'o f'i ye o kana b'i kɔnɔ ko n'Ala ye kɛ ɲɛmɔgɔ ye i kelen tɛ se fɛn bɛɛ la i kelen tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn i kelen kana fɛn bɛɛ dun o kɔrɔ ye tilali de ye bon tilali in dun fana ye o ye mun ye o ye baara de ye ni baara kɛra fana ni hɛrɛ sɔrɔla bɛɛ ka se k'i dahirimɛ sɔrɔ an nana o de kama donc bɛɛ ka wuli an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka commune nin dilan an kana fɔ ko événement bɛna an ka commune kɔnɔ pour que an ka yɔrɔ furan bɛɛ k'i ka soda furan ka ɲamaw cɛ k'a bila k'an ka ramasser yɔrɔ min na an bɛna disposition ta ɲamaw ka cɛ k'an ka commune assaini o de an ka priorité ye fɔlɔ bi ka commune assaini ka jiko problème ma filɛ ka sɔrɔ k'an ka commune sécuriser n'an sera k'o dɔ k'o la kalo 3 bɛ kalo 4 bɛ se yɔrɔ yɔrɔ commune bɛ ɲa dɔ kɔrɔ yira sigida fɔlɔ ɲɛmayaso u ka baara bolodalenw tɛna da yɔrɔjɛya dɔrɔn ma u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ ani dabaliw fana bila sen kan waleya minnu bɛ tali kɛ bagan minnu carin-carilen don sirabadaw ani bɔlɔnkɔnɔnaw la min bɛ kɛ sababu jugu ye ka sirabakan kasaraw caya fɔ a bɛ taa wolo mɔgɔw bɔnɛni na u ni na ka se ka dan sigi o waleya jugu ninnu na ayiwa bagan maralaw kalo 1 de dilen don aw ma a ka se ka yɛlɛma don aw ka taabolow la n'o tɛ n'an m'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la sigida maa ɲɛmaaw b'a kɛ aw nɔ la o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ walawalali k'an ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ dimanche don janvier kalo tile 8 lakana tigilama minnu kɛn kun bɛ k'u ka nisɔngoyaw jira u man ka dara
ngandendo janvier kalo tile konondo ministre nyama Daniel Kablandenga ona ka gouvernement fene ka bara u jora bawo u ya yira ka fo u bi bara bla ondene nungele fene na wasablo fene kono wasablo nyama suwande mi fene kuma sena Guillaume Kigba Fori Soro kera wasablo nyama yi ulada yamba fe ndene ndo ma chamanzigi ngume ka ministre nyama kura toko kono jamana nyama Alassane Dramane Ouattara ka sebengura nyana boba secrétaire général Amadou Gon Coulibaly chama ngu hakilla ka fo abina na ministre nyama kura ni ministre kura u toko fo mobi jabala fe mina kuna ponu nana ye ka fo lakana tigila mauka nyama chama mblara ka bo barala General Soumaïla Bagayoko be ola ale kunye surasu ka nyama ye kulware ka uka gendarmerie nyama Gervais Kwaku Kwasi ofene bula police la ka uka nyama ba Bredumbia ofene be ma blaluna surasi nyama ba General Soumaïla Bagayoko mabingera nona blaba ye oye General de division Sékou Touré ye gendarmerie nyama ba ni okunye General Gervais Kwaku Kwasi ye mamimblala ale nona oye General de brigade Kwajo Kwaku ye police la ka uka nyama ba ni okunye Bredumbia ye mamimblala ale nona oye commissaire divisionnaire Youssoufou Kouyaté ye Guillaume Kigba Fori Soro ni ale kunye wasablo nyama ye wati kelela wasablo nyama sukandi kumesina ale eseba yata bo wasado mana sigi kebe sarala bi konondo ani nanini kungamvenye kalata ale yo bajara kafo wasade keme fulani bisaba onyona de kalata Guillaume Soro ye jamana nyama Alassane Dramane Ouattara akunye yelema do sharia sumbala ni furuba kalata menye referendum ni oye adaka kafo jamana nyama danga njoro obijo kulware ka uka jamana sharia sumba kono Daniel Kablandenga mingunye ministre nyama ye ale kera Alassane Dramane Ouattara ka danga ye jamana nyama Alassane Dramane Ouattara ye ale de sugandi ayira ka fo Daniel Kablandenga mamindo ma chesirilendo wa jamana kanubela ayebara chamange kulware jamana fene ye Nigeria ka uka jamana nyama Muhammadu Buhari ya jira ka fo abina demesira dota ka nyanshi mauma Nigeria ka deuna minu mbolo utu kosoro kalo otora monyo ina jo o Nigeria ka de nununye ukase kuyere demeni aye Nigeria ka ufe sa 2017 labanda ula ma million gele nyona Nigeria ka uka wari dunda ni oye naira ye o baduru bijo bela jeleye wana bla wari sodo de la ubita soro wari somina yani sa 2021 che Nigeria ka unuma dese jamana nyema ka fola anase Nigeria ka de ma million durumo sa mbafla anita nduru sa yemi osimbajo ne oye Nigeria ka uka jamana nyema danga ye ale kunya jira ka fo Nigeria ka de ma million geme ani million danyo na de be minu ne duje ko mugani da ubu yera nyininga na kedi ka se ka domini soro ka ke na kedi ka se ka fura soro ka nyere fura ke walegele ndi unga se ka ta lokoli kalala ni ye Nigeria sara la je ba ye ka fo adogo ya lemba oye naira dalasi batani zeginye ojoro fo ita Nigeria wole yala nikibi ma yake nai okmana Nigeria jamana nyama danga ya jira ka fo ni wari mko mi njota tle ni nyefa ndamnye naira wari baduru anake sababu ye do kase ka baka mesenunza ku mara walegele ku dem lase kala yoro wala walegele ka jago mesenunzi gisinga ni nafulo mko mi vodo tle ni naira wari baduru ka jo Nigeria ka de million gele nyona ye sa 2017 labanda wala ni sa 2021 abita se million duru mo Nigeria ka deuna amosaka bibe Nigeria wagande mo dolari wari miliyari saba naira wari miliyari keme konondo ani bi wolonvla ani wolonvla jinsirege nani warso ba Banque Mondiale o de keme ki jo ni abara tabolo nyuma jatemena ni barsabu ka daka o keme ka deme bake Nigeria ye ka sabuke kwasada ina Nigeria ma nyema yu bolo mo no bo Banque Mondiale no fe ko ka laje ka juru do Nigeria la ka sabuke abi soroke fe minani o yetaji o songo binedo wa okera sababu ye ka Nigeria fene soro sebe koro yobo yaba dolari wari million geme duru Nigeria ka uye o de nyini Banque Mondiale fe Farafinat le biyanfa jamana ukato communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ba fe ka laje arabado ku sebo ukono koro ka se Gambie jamana kono Yahaya Jammeh mo fa bala banjulu kana hakili jiranyona halibi abise ka laje ka so jamana de famba ka kele moni oye ka jamana nyamaya ka di Adama Barrow mo foi woni nda jira ka fo Yahaya Jammeh na so utamo barsabu ka daka bebe na akembe ka fusiri aka ministry do ka bara udala aka ministry me nyashingume kuna kuningo mo ninga labana ka lasigide ndane la nyona nyenye fe Gambie jamana tokola ayolu bela jele fene bla ka bo la sigide nyala Yahaya Jammeh keme ki bolo mo na bo kabene December ka lot leta ani saba jamana kiri mulumba no fe ni oye kuru supremi ka fo jabi mi mbora ka fo sebaya tara aleka Adama Barrow fe ko ka jabi ka bla barsa buka daka ko kalata jabu farala nyonga jugo mununa kwa make jeli nyakono ndane ndemene Nigeria adugubala Abuja seria o manyama o sigile ka jetemineke Muhammadu Buhari me ne ale Nigeria jamana nyamaye aka ministry me nyashime jamana ni jamana wara ni nyonja
ko ɲɛnabɔ ma ni o ye Geoffrey Oyama ye o y'a yira k'a fɔ CEDEAO bi ni kunda Gambie ka araba nata taama in senfɛ Muhammadu Buhari jamana ɲɛma ani CEDEAO yɛrɛ a ɲɛma bibi na Ellen Johnson Sirleaf ni o ye Liberia jamana ɲɛma ye ka taa se John Dramani Mahama mɔ Ganakaw ka jamana ɲɛma kɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛna ye taama in na Gambie jamana kɔnɔ u bɛna taa dajira Yahaya Jamila k'a fɔ a ka di u ye jamana sariya sunba o ka se ka labato a ka sɔn maaw ta ma ka fanga bila wa fanga ka bɔ a ka bolo ka bila Adama Barrow ka bolo ka nɔgɔya la ka sɔrɔ gwɛlɛya foyi ma don baaraw la o ye u ka laɲini ye. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.